Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. ye araba ye limanaw aw bisimila Joliba TV News aw bisimila radio Joliba ale fiɲɛsiraw kan min bɛ tali kɛ utu kalo ale tile 2 sɔrɔ san 2023 an balimakɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔba an b'a fɔ ɲɛna aw danse aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye a kanɲɛ 10 ma an bɛ ye nin kɛnɛ in ka kunnafoni sɛbɛn minnu mana sɛbɛn ka se ka an da don olu lakali aw ye an ka to dunkan na bamanankan maliden bɛɛ lajɛlen bɛ o de faamuya walasa a ka se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'aw bɛɛ fo dantɛ foli min na an bɛ sikasokaw fo an bɛ segukaw fo an bɛ moptikaw fo ka gawokaw fo ka kidalikaw fo ka menakakaw fo ka tawudenikaw fo kayi an tɛ ɲinɛ aw fana kɔ an b'a fɔ aw ɲɛna aw danse jamanaw gafew b'an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu lakali aw ye an b'a daminɛ ni fasilidi sɛbɛn min na k'a ma ko nouvelle horizon ale bɛ yan a kumana a ye ɲininkali kɛ a ko min bɛ mali ko fɔ ale ye a ɲini k'a fɔ ko min bɛ burukina ani mali olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin laseli kɛ ko CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu min bɛ yen nɔ ani ko u bɛ wuli Niger jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ olu ka fanga dafiri kɛra fanga jagoya minɛna u ka jamanakuntigi Mohamed Bazoum la ni ye jateminɛ kɛ laseli min kɛra jamana fila in fɛ n'o ye Mali ani Burkina ye min bɛ ntɛnɛn wulada yɛrɛ ko fɔ juillet kalo tile 31 tɛmɛnen san 2023 diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra kalama bɛɛ dabali banna k'an ka minisiri min ni o ye administration territoriale et de la décentralisation gouvernement ka kuma lasela don ka ale ye jabaranisoba sanfɛ ka CEDEAO ale ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen di an minnu bɛ yen ni olu ye fanga dafiri Niger jamana kɔnɔna la ko communiqué min bɔra Burkina Faso jamana yɔrɔ ani Mali jamana yɔrɔ ko u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin Niger ale jamanadenw ma Niger jamana ma kɛlɛko nasiraw la ko u bɛ taa fanga jagoya minɛ finitigi ninnu na k'a di ka segin jamanadenw ma Mali jamana ko olu tɛna jɛn n'a ye wa olu yɛrɛ bɛ a kɛ i n'a fɔ kɛlɛ bagara olu de ma wa olu yɛrɛ b'u sen don a kɛlɛ in na walasa a jirala k'a fɔ Mali ni Burkina ka taabolo de ye nin ye bi nin de y'u ka lahala yɛrɛ ye bi nka nouvelle horizon ka kuma la ko n'i y'a lajɛ jamana fila in ko ci wɛrɛ b'u la mun tɛ nin ye ci wɛrɛ jumɛn don jamanaw n'i y'a lajɛ Burkina Faso ni Mali a bɛ waati jan bɔ ni jamana fila in bɛ yɛrɛ ɲini kɔnɔna la min tɛ bamaja wale ye Mali yɛrɛ misali la a jirala k'a fɔ ko dogolen tɛ n'i y'a lajɛ Mali jamana fanga dafiri min kɛra n'an bɛ furanjɛla fanga kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an kunna sisan olu na waati kun y'a yira de k'a fɔ ko min ye u ɲɛsin fɛn min ma o de ye bamaja wale kɛlɛli ye o bamaja wale kɛlɛli bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a ma ban pewu halisa bamaciw b'u sɔn Mali kɔnɔna la yan halisa tiɲɛnikɛlaw ani jatigɛ waletigilamaw olu b'u sɔn Mali kɔnɔna la yan a kɛra sababu ye maa min fagara Mali kɔnɔ a bɛ se maa ba caman de ma k'a daminɛ gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ Mali fanga dafiri senfɛ ani bamaciw ye wulikajɔ minnu kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a kɛra sababu ye jamanaden caman olu ni bɔnɛna ka taa se hali finitigiw yɛrɛ ma olu ni bɔnɛna a jirala k'a fɔ jamana kɔrɔnfɛla n'a tilebiyanfan ka na se hali camancɛ yɛrɛ ma bamaja wale waralen don nin bɛɛ lajɛlen la a kɛra fɛn de ye min yɛrɛ ye jamana fan bɛɛ lajɛlen minɛ kɔsa in na jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama ko projet de collecte d'analyse et de cartographie de crise de données à travers le monde u kama ko ACLED ale ye jate dɔw bɔ kɔsanin na ale y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ min bɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka n'a bila juillet kalo tile 21 san 2023 in na ko min ye maa 1937 ani maa 37 olu de ni bɔnɛna Mali kɔnɔna la yan ko ka sababu kɛ bamaja wale min ye Burkina fana ye Burkina ta kɔni ka ca ni Mali ta ye ka taa ka sigi sabu Burkina waati kofɔlen min filɛ o kɔnɔna la maa 5000 ani maa 200 ni maa 61 olu de bɔnɛna k'a daminɛ janvier kalo tɛmɛnen ka n'a bila juillet kalo tɛmɛnen in na Burkina Faso jamana kɔnɔ jamanaw n'i ye nin lajɛ nin hakɛ min fɔlen filɛ nin ye a bɛ maa kɔni siran a b'a yira k'a fɔ hali sisan
min ye bamanca walew ye ani jatigɛ wale tigilamaw ka wuli ka jɔ ka ɲɛsin finitigiw ma ka ɲɛsin jamanaden gansanw ma fɛn ma bɔ a la halisa dɔ de bɛ ka fara a kan o la n'i y'a lajɛ bamanca wale ani lakanabaliya a min ɲɔ ɲɛnen don an ka jamana kɔnɔna la yan yɔrɔ an ka finitigiw ani jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina ye min ye ka se ka ayiwa marifa ani maramafɛnw caman san ka di an ka finitigiw ma a jala k'a fɔ waati dɔ yɛrɛ kun kɛra ayiwa basigi kun nana mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ nka an filɛ nin waati yɛrɛ min na sisan fɔ bamanca walew bɛ ka tugu ɲɔgɔn na yɔrɔ caman fɛ an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw ni nin bɛɛ lajɛ o ko yalima nin bɛɛ bɛ anw da la nin bɛɛ bɛ senna o n'a fɔra k'a fɔ ko min ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu n'o ye CEDEAO ye ale ma sɔn fiyewu fanga dafiri min kɛra Niger jamana kɔnɔ ko fo a yɛrɛ ka wuli ka fanga jagoya ndaraki ka bɔ o finitigi ninnu na k'a di k'a segin jamanadenw ma Mali ni Burukina de ko olu b'u sen don o kɛlɛ in na ko ni ayiwa CEDEAO furadama wulila ka taa kɛlɛ baga Niger ma k'olu yɛrɛ b'u sen don kɛlɛ in na k'a bɛna fɔ kɛlɛ bagara olu de ma k'a bɛna fɔ ci wɛrɛ bɛ ayiwa kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsibɔ ye dɛ gɛlɛya min bɛ Mali ka bi n'o ye bamanca wale ye an dɛsɛ bɛ ka o ban o dagabɔ an da la ko Mali ni Burukina fila bɛɛ bɛ nin danga kelen in na u k'u jija jamana fila in a kɛlɛ ka se ka se sɔrɔ a kan yanni k'a fɔ k'u bɛ t'u sen don kɛlɛ wɛrɛ la kɛlɛ min yɛrɛ ko tiɲɛ don sigiɲɔgɔnya o ye gasi ye dɛ sigiɲɔgɔn an ka jija an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ye tiɲɛ ye n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ n'a fɔra k'a fɔ k'i bɛ taa maa wɛrɛ kɛlɛ a ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye jugu kun kelen yɛrɛ n'o ye bamanciw ye a ka olu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ a ka fisa ko a bɛ a yɛrɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ ko a bɛ fanga daraki ka bɔ dɔ bolo k'a di dɔ ma Nouvelle Horizon ko ale bɛ an da la limanaw an n'an sigiɲɔgɔnw n'o ye bamanca wale ye an k'o kɛlɛ fɔlɔ ka bɔ an da la n'o tɛ k'a fɔ de ko nin ye fanga minɛ ka t'o kɛlɛ ka fanga minɛ o la o tɛ ci ye bi ko malidenw kan k'u sen don min na dɛ Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ limanaw kuma in a sɛmɛntiyara a sinsinna maa fɛ maa min n'o ye politikimaa ye nin y'a maa fɔlɔ yɛrɛ maa min bɛ yen n'a ye ayiwa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye k'a fɔ ko ayiwa CEDEAO ko k'a bɛ wuli k'a bɛ taa Niger ka taa ayiwa kɛlɛ wuli Niger ni Mali ko ale na i sen don o la Burkina Faso ko ani sen don o la Nouvelle Horizon ka kuma la ko Aliyu Bubakari Jalo min ni politiki tɔn ADP Maliba o ɲɛmɔgɔba de don ADP Maliba Alliance Démocratique a ko k'an ka na kɛ an kana an yɛrɛ dogo ɲɔgɔn na an kana an yɛrɛ dogo ɲɔgɔn na k'a kɛ i n'a fɔ de ko an bɛ taa Niger jamanadenw de dɛmɛ ko an kana kɛ i n'a fɔ an bɛ taa o sira de ka Aliyu Bubakari Jalo ka kuma la a ko CEDEAO n'a wulila k'a bɛ taa Niger kɛlɛ Mali man ka taa k'a fɔ k'a b'i sen don o la k'a bɛ fanga minɛ k'a bɛ fanga maa minnu ye fanga daraki k'a bɛ olu dɛmɛ fanga darakilaw ko k'a sababu kɛ an ka sariya sunba kura min yɛrɛ n'a a bilala sen kan sisan sariya sunba kura in o sariya kisɛ 187 o b'a yira k'a fɔ ko coup d'état n'o ye fanga dafiri ye Mali jamana y'a kɔn fo ka tila k'a fɔ k'a kɔn fɛn min dɔ yɛrɛ ko yafa tɛ kɛ a ma o bɛ an ka sariya sunba kura in kɔnɔ min bɛ ka kɛ Niger sisan Mali ko ale na olu tigilamaw n'a fɔra k'a fɔ CEDEAO ko k'a bɛ wuli olu kama Mali ko k'ale na tɛ i sen don o kɛlɛ la a t'i n'a fɔ i bɛ ka fanga dafirilaw de dɛmɛ sa wa Aliyu Bubakari Jalo ko olu tɛna don o ko la wa olu tɛna Mali jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ni nin hakilila in ye fiyewu u b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka segin kɔ u ye hakilila min ta nin ye u ka segin kɔ sabu hali a bila waati sen kan olu y'u kalen de ko bɛn o bɛ se ka na Mali kɔnɔ la foyi tɛ ɲini olu ka nin politiki tɔn in kɔnɔ ni bɛn tɛ o bɛnko kelen in dɛ limanaw olu b'o de ɲini farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma ko démocratie limanaw bɛɛ y'a n'i y'a lajɛ min bɛ ka kɛ Niger jamana kɔnɔ maa min yɛrɛ bɛ yen n'ale de tun bɛ ka jamanakuntigi kɔlɔsi n'o ye a ka garde présidentielle ye o de ye fanga minɛ ka tila k'i sigi faama nɔ na ADP Maliba ɲɛmɔgɔ in n'o ye Aliyu Bubakari Jalo ale ko olu tɛna don nin na a bɛ n'a fɔ i ye démocratie sɔsɔ i ye bɛɛ sɔsɔ Mali jamana man ka don nin da in fɛ fiyewu olu bɛ min fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye u kana ayiwa to sariya sɔsɔ kɔnɔ sabu sariya sunba ye fɛn min kɔn n'o ye sariya sunba kura in ye u kana fɔ k'u bɛ taa don o la ka taa kɛlɛ wɛrɛ u sen don kɛlɛ wɛrɛ la k'a sɔrɔ nin limanaw fɛn bɛ an da la n'o ye sɔrɔ nagasilen u ka se ka don ba la Aliyu Bubakari Jalo ko an k'an jija o la fɔlɔ kɔnɔ limanaw farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolantan ye a jala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ k'u kanbɔ min ye ndolantan ko ɲɛ kulu ɲɛmɔgɔyaso n'o ye Fédération Malienne de Football FEMAFOOT
ale ɲɛmɔgɔya ɲini o bolodalen bɛ ka bila utukalo in natɔ utukalo min n'an b'a la sisan o tile 29 a jiralen bɛ k'a fɔ ko maa 2 dɔrɔn de tɔgɔ tara olu b'u kanbɔ a nɔfɛ sabu sariyaw la olu maa 2 de ka dossiers ɲɛna i n'a fɔ commission d'organisation ale bɛ a ɲɛfɔ cogo min na limanaw commission d'organisation ɲɛmɔgɔw olu de ye kunnafonidilaw wele kunungo tarata utukalo tile fɔlɔ ka se ka baara minnu tɛmɛna cogo min na maa minnu y'u kanbɔ ayiwa maa minnu bɛ fɛ k'u kanbɔ FEMA Foot ale ɲɛmɔgɔya nɔfɛ min bolodalen bɛ ka bila utukalo tile 29 natɔ in na limanaw ka se ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ jama ye walasa FEMA Foot a jirala k'a fɔ maa minnu tun ye kumatigi ye kunungo o ye Abdoulaye Aliou Touré président de la commission Alpha Amadou Djitei vice-président madame Ndei Kone ale ye commission Adi Cissé ale ye rapporteur ye limanaw ninnu de ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ baara taabolo kɛra cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko ayiwa min ye maa 2 ye limanaw olu de yamaruyala wa olu de ka dossiers ɲɛna i n'a fɔ Sahala Babi Tombouctou Ligue ɲɛmɔgɔ don ka taa se ale yɛrɛ de bɛ FEMA Foot ɲɛmɔgɔya la sisan ko ni cɛ 2 in de ka dossiers ɲɛna n'o tɛ tɔ minnu bɛ yen a jirala k'a fɔ maa 4 de tun y'u kanbɔ maa 2 tɔ ninnu a jirala k'a fɔ olu ka dossier minnu u nana dossier minnu min b'u yamaruya k'a fɔ u k'u kanbɔ dossier ninnu bɛɛ kan nka a yira k'a fɔ de u yɛrɛ dossier minnu bɛ u yɛrɛ kelen kun kan u nana ni o de ye nka a fɔra min ma ko parrainage n'o de ye dɔ ka i senkɔrɔma don dɔ ka tugu i nɔfɛ k'a fɔ an b'i nɔfɛ an b'i senkɔrɔma don ɲɛmɔgɔya ɲini na ko o de ma ye olu ka dossiers la ko club kelen si tɛ yen n'o ye ndolatankulu ye min ni o ka parrainage yera ninnu nɔfɛ ni cɛ 2 tɔ ninnu nɔfɛ a jirala k'a fɔ commission ka ɲɛfɔli la o de kɛra sababu ye tɔ 2 ninnu limanaw olu bɛnna n'o ye Seku Jego Keita ni Alassane Sulemani limanaw min bɛ tali kɛ Sahala Babi ani Mamudu Touré Bavier a jirala k'a fɔ Sahala Babi yɛrɛ commission y'a jira k'a fɔ ko club Alassane ko o ye cikan 2 sɔrɔ min bolonɔ bilala k'a fɔ k'u bɛ Sahala Babi u b'a senkɔrɔma don k'o de kɛra sababu ye Sahala Babi ayiwa laɲini fɛn fɛn kɛra n'i bɛ fɛ k'i kanbɔ FEMA Foot nɔfɛ ko o ye Sahala Babi o ye a latɛmɛ min ye Mamudu Touré Bavier min kɛra sababu ye ale ka sɛbɛn a tara ba la ko ligue régionale 6 ka taa se club 15 ɲɔgɔnna limanaw première division fo ka taa se club 6 ɲɔgɔnna olu de y'a fɔ ko Bavier k'u bɛ tugu a nɔfɛ k'u b'a senkɔrɔma don ɲɛmɔgɔya ɲini na limanaw a bɛ nin taabolo de kan a jirala k'a fɔ FEMA Foot kɔni ayiwa maa 2 olu de bɛna u kanbɔ a nɔfɛ n'o ye Sahala Babi ani Mamudu Touré n'u kama ko Bavier kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. Fɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le pelinkan limanaw a kumana ko ɲange min bɛ yen n'a bɛna ta ka ɲɛsin Niger ale jamana ma CEDEAO fɛ jamana damadɔ bɛ yen olu y'u kanbɔ k'a fɔ olu tɛna don CEDEAO fɛ jɛla nin ko in na fɔlɔ ye Laginɛ jamana ntɛnɛn suladani yɛrɛ fɛ u ka bataki dɔ kɔnɔna la Comité national du rassemblement pour le développement n'o ye CNRD jamana mara bɛ olu de bolo sisan finitigiw don olu de ko olu tɛna sɔn fiyewu ayiwa CEDEAO filɛ ka ɲange min ta ka ɲɛsin Niger jamana ma ko olu bɛ don o ɲange in da fɛ yɔrɔ farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu min bɛ sɔrɔ ko nasiraw la n'o ye UEMOA ye ale kɔni ye a ka daw bɛɛ lajɛlen sɔgɔ Niger jamana ɲɛ ko fanga dafiri min kɛra fo fanga ka segin Mohamed Bazoum ma walasa u ka jabaranisoba min n'u kama ko BFM TV o sanfɛ communiqué min kalanna yen nɔ a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin jɛrɛjɛkulu in a ko min bɛ fanga kunna Laginɛ kɔnɔna la bi ko olu kɔni minnu taara ka ɲɛsin Niger jamana ma olu kɔni bolo ɲangi ninnu fɛn tɛ fɛn min bɛ kala kan fɛn yɛrɛ tɛ fɛn min bɛ yen ni
ko Laginɛ jamana bɛna sen don a kɔrɔla la wa fana fɛn min don fana a fɔra ko CEDEAO ko k'a bɛna a ka finitigiw wuli ko ka taa u jagoya ka fanga minɛ u la n'u ma sɔn jamanaw ka u kɛlɛ Laginɛ jamana ko nin bɛɛ ye fɛn ye CEDEAO kɔni bɛ ka taa ni sira wɛrɛ de ye bagabagali siraw minnu tɛ CEDEAO yɛrɛ ka ciw ye a bɛ k'i yɛrɛ bila ci la ci ni min t'a yɛrɛ ka ci ye min ye Laginɛ jamana ye a ko ale tɛna i sen don o la jamana filanan min bɛ yen na ale kɔni ta kɛra ale ye a kɔn nka ale ko fanga ka segin Mohamed Bazoum ma o ye Algérie de ye Algérie jamana ko ale kɔni ma sɔn finitigiw ka wuli k'a fɔ k'u bɛ taa kɛlɛ kɛ Niger jamana kɔnɔ Algérie jamana ko ale ma sɔn o ma ko fanga tiɲɛ don fanga min darakira olu t'olu fɛla ye fanga ka segin jamanadenw ma n'o ye Mohamed Bazoum ye nka ko ka fɔ de ka kɛlɛbolo wuli CEDEAO fɛ ka taa n'a ye Niger jamana kɔnɔ Algérie ko o t'ale kɔni fɛla ye k'u kana sɔn o ma jamanaw min ye an kɛrɛfɛ jamana Sénégal fana olu da ma don nin ko in na nka ko wɛrɛ b'olu da la min tɛ nin si ye Sénégal jamana Pelinkan ka fɔ la ko politiki tɔn dɔ bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko PASTEF limanaw ni a bɛ u ka fanga sina ɲɛmɔgɔba n'o ye Ousmane Sonko ale de ka politiki tɔn don Parti politique patriote du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité u k'a ma ko PASTEF les patriotes limanaw politiki tɔn min filɛ nin ye n'a a ɲɛmɔgɔya bɛ fanga sina Ousmane Sonko ale de bolo a jala k'a fɔ ntɛnɛn yɛrɛ o tɛmɛnen gouvernement min bɛ Sénégal n'o y'u ka fangabulon ye jamana o de ko ni politiki tɔn in ko k'a cira ka bɔ yen pewu sariya dɔ tara sariya min n'u k'a ma ko décret numéro 2023-1407 min tara juillet kalo tile 31 san 2023 jamana ko sariya k'a fɔ Ousmane Sonko ka politiki tɔn ko a cira ka bɔ yen a tɛ politiki tɔn ya la bilen min bɛ gouvernement u ka ministre min bɛ yen jamana n'o de ye Antoine Félix Diop u ka jamana kɔnɔna ministre u ka jamana kɔnɔna baaraw n'o ye ministre de l'intérieur ye o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka députéya ɲini san 2017 jamana fo ka na a bila bila Ousmane Sonko ni fanga min bɛ sen na sisan n'o ye Macky Sall ka fanga ye u ka ɲɔgɔn ye bi in na Ousmane Sonko kelen yɛrɛ a minɛna a bɛ kaso la nin waati in na k'a sababu kɛ a ka sigida la k'a tɛgɛ tara waleya dɔw la ye n'o ye sonyɛnikɛ walew ye Ousmane Sonko an bɛ don min na ko bi a ka politiki tɔn jamana k'a tɛ tɔnya la bilen dɛ ne kunnafoni jamana an y'a sɔrɔ le Pelinkan kɔnɔ aw bonya b'a la fɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako an b'a kun cɛ ni ale ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko nanzaraw ka kɛlɛ tɔnba n'o ye Union européenne a ko min bɛ a ɲɛmɔgɔ min n'o ye Joseph Borrell ko ntɛnɛn don tɛmɛnen ko olu bɛ CEDEAO dɛmɛ a ka laɲini na CEDEAO ko fo diyagoya fanga ka segin joona Mohamed Bazoum ma Union européenne ko ale bɛ don o hakilila in na wa ko CEDEAO ye hakilila min ta min ye fanga dafiri ye jamana ko maa minnu ye fanga ta Niger jamana kɔnɔna la u ka segin joona sira o sira bɛ yen ni CEDEAO ko k'a b'o ta ka se ka fanga lase jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel Union européenne ko ale sen bɛ o ko in na jamana Union européenne yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ a jirala k'a fɔ min ye jamana minnu bɛ yen i n'a fɔ États-Unis Faransi olu de fana y'a jira k'a fɔ k'u bɛ fara CEDEAO kan nin hakilila ninnu na hakilila jiginna jamana n'i y'a lajɛ CEDEAO kari tɛmɛnen a ye ɲangini belebelebaw de ta ka ɲɛsin nin jamana in maa minnu ye fanga ta diyagoya la jamana ka se ka fanga daraki ka bɔ Mohamed Bazoum bolo jamana ale soir de Bamako kelen ka kuma la a jaralen bɛ k'a fɔ ko min ye halisa laïcité ko kuma kɛlɛw de bɛ yan nɔ ni limama n'o ye Mali alimamiw ka tɔnba in ye ko yɔrɔ u kɔni ye wulikajɔw kɛ waati tɛmɛnenw na k'a fɔ laïcité ko a kana don an ka jamana sariya sunba kura kɔnɔna la nka limanaw ko min bɛ yen ni u dɛsɛra la a donna kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ halisa
laɲini dɔ fana b'u fɛ u bɛ min kɛ coordinateur général min bɛ ka se ka limama senkɔrɔma dondo Abdul Kadir Haidara ale ni diinɛ maa caman olu de ye kunnafonidilaw wele kunungo tarata maison de la presse la